Yanfoila marala ayela ka fɔ ko sanubola dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na ni maa caman kɔni jogina o hukumu kɔnɔna la. Bafulabe mi yɛrɛ ye yen autorité maaw ye ko u ye kangarimada kɛ yen dugulamɔgɔw ye ko maa kana tasuma don kungo kɔni kɔnɔna la. O tɛmɛnen ka bɔ yen Sanakɔrɔba ko sirabaga kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa kelen kɔni bɔnɛla a ni la. An balimaw aw bisimila yi an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛna an da don ni kibaruya ninnu na kulu walawalaw ye. Ayiwa kibaruya fɔlɔ o de ye ka fɔ Yanfoyila mara la a yirala ka fɔ ko sanubola dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na ni maa caman kɔni jogina o kɔnɔna la. Ayiwa ko o jogini ninnu yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la o de ye ka fɔ kunu min kun ye novembre kalo tile 17 ye ko kalana ale ni kalako ko olu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye ni olu jɛlen don sanubɔyɔrɔ kelen na Yanfoyila kɔni mara la. Ayiwa a yirala ka fɔ ko min yɛrɛ ye ni sanubɔyɔrɔ ye k'ale bɛ jate kalana le kɔni sanubɔyɔrɔ kɔni fɛ nka ko ni dugu kofolen fila ninnu maa bɛɛ lajɛlen bɛ sanu bɔ ni yɔrɔ kofolen na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni sariya yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna ye. Ayiwa ko o de sen fɛ ko kabini wagati jan furugufurugu bɛ ni maa kofolen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa ko o furugufurugu yɛrɛ ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la ko min ye kalakokaw ye ko olu y'u kanto kalanakaw ma k'a yira k'a fɔ ko n'u bɛ sanu bɔ k'u ka musaka dɔ di u ma u ka sanu bɔlen kɔni wari la. Min ye kalanakaw ye olu fana y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ jɛn o kumakan ye sabula ko ni sanubɔyɔrɔ bɛ olu fana ka dugukolo de kan. Ayiwa ko o kuma ninnu de nana ni u ka furugufurugu ye nka min yɛrɛ kun ye kunu ye n'o kun ye novembre kalo tile 17 ye ko ninnu ka furugufurugu nana juguya fo u sera ɲɔgɔn ma. Ayiwa ko o se ɲɔgɔn ma kɔni hukumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko nin kan fila bɛɛ lajɛlen na ko marifatigi kɔni bɔr'u la k'u bɛɛ lajɛlen ye marifa kɔni ci. Ayiwa ko o tili ninnu de sen fɛ ni maa caman kɔni bɛ yen nɔ n'o olu kɔni jogina. Ayiwa min ye kalanakaw ye olu ka dimi hukumu kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ ko kalokoka fɛn fɛn bɛ olu ka dugu la ko k'u bɛɛ lajɛlen gɛn wa k'u bolonafɛnw minɛ u la. A yirala k'a fɔ ko Ɲuɲanka 3e maire ko ale yɛrɛ ye kalokoka ye ale ka so a n'a ka mobili k'o bɛɛ lajɛlen jenina ni mankan in kɔni sen fɛ. Nka an bɛ wagati min na ko bi ko mankanw kɔni sumayara maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni jogina k'olu bɛɛ lajɛlen taara kɛnɛyaso la. Ayiwa ko autorité maaw kɔni wulilen don k'u jɔ ko u bɛna a kiiri tigɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo o de ye k'a fɔ Bafulabe kɔni mara la a yirala k'a fɔ ko min ye yen autorité maaw ye k'u ye kangarimada Bafulabe lamini bɛɛ lajɛlen ye ko maa si kana tasuma don kungo kɔni na. Ayiwa ko kibaruya mun sera ma koɲa la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye waliya ye ni ale yɛrɛ bɛ Bafulabe cercle kɔni fɛ ko yen autorité maaw ani maa minnu bɛ yen nɔ an ka finitugulakaw la n'olu kɔni sigilen bɛ kungo kɔnɔfɛnw lakanali kama ni an b'a fɔ o ma eaux et forêts ko olu ye ɲɔgɔnɲɔgɔnba dɔ kɛ ani duguladenw ɲɔgɔnye ninnu hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko ka taa don kungo kɔnɔna la ko a yamaruyalen tɛ wa ko kɔlɔlɔ caman b'a kan ko ka lase duguladenw kɔni ma. Ayiwa ko o kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔni sen fɛ u ye kangari gɛlɛn kɔni da bɛɛ lajɛlen ye ko maa si kana tasuma don kungo kɔnɔna la k'a fɔ k'i bɛ kungo kɔnɔna jeni ni an b'a fɔ nanzarakan na feu de brousse ko k'o jɔ Bafulabe ale la lamini na. Wa min yɛrɛ ye maaw ye n'olu kɔni minnu tulo gɛlɛya ka nin waleya in kɔni kɛ ko olu kɔni bɛna ɲangi wa ko u bɛ musaka dɔ sara a hukumu kɔnɔna la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen an ka kibaruya laban na o de ye k'a fɔ ko Sanakɔrɔba sira la a yirala k'a fɔ ko sirabaga kasara dɔ kɔni kɛra ye ko maa kelen bɛ yen nɔ ale kɔni fatura. Ayiwa ko sirabaga kasara kɔni hukumu na ko ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la ko de ye k'a fɔ kunu min kun ye novembre kalo tile 17 ye ko nin ye bɛnniba dɔ de ye ko ale kɔni nana se senama dɔ kɔni ma ko k'o bɔnɛ a ni la. Ayiwa ko nin waleya in kɔni kɛlen ye min yɛrɛ ye Sanakɔrɔba kɔni sapeur pompier maaw ye ko olu kɔni wulila ka taa nin yɔrɔ kɔfɔlen na walasa ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ ani ka taa maa min bɛ yen n'ale kɔni fatura ka cɛ ka taa n'a ye kɛnɛyaso la wa ka tila ka taa min ye tasibila ye k'a kɛ a somɔgɔw ye ko Ala ka badabada dali nɔgɔya a ye. Ayiwa hali bi min yɛrɛ ye sapeur pompier maaw ye ko Sanakɔrɔba ale ye n'a lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ko olu kɔni tɛ sɛgɛn kuma la ko olu b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka i kɔlɔsi sira kan wa i kɛra mobilila o i kɛra senna o i ka sira sariyaw dɔn walasa dɔ bɛ se ka bɔ sirabaga kasara la cogoya min na ko sabula ko nin wagati in na kasara yɛrɛ kɔni bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ ko ka sababu kɛ ko mɔgɔ kɔni tɛ circulation sariyaw kɔni labato ko o de la ni sirabaga kasaraw kɔni bɛ ka caya. Ayiwa an balimaw ni kibaruya de kɔni kun b'an bolo ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan.